ESKJ, École de santé Kaladiata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée, ISM Go. Limanaw, doctorate jango nyese bien turkola adamade la koy fiew fo ka soro iye bana nyeyini ka don na kari me ga sababu ga sega dangari ke adamade ke nyina mayala o kele ke bo mo fare ko la wa o erati nye fiew fo ka soro iye la ko so nyuma segere afle aw koro École de santé Kaladiata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée. On veut pas ko ya kalabankuba femi santé bara nyuma yesa nimbara dere beke École de santé na Bolofara Chama la École de santé Kaladiata on a fleke on bolo jigiye formation de qualité doctorate siraka meme se galo ka fo o ka dimison ga futina yelenye o pela de lebe kala ni lagol so daga bana nuna o go Bolofara de flani cycle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire. Deuxième cycle, no niveau baguier, infirmière d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, catapora matronica. Nimpele de l'Edesledo, École de santé Kaladiata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée la. Aywa, la collection, ani la collection zomo, aya sefa jona, aka la collection inzegere, yoni jemaka chaya. Utogole de plan on veut Kalabangura ya, hôtel Wasulu coffre de Choi, wali kele negatiru bamba, 76, 45, 85, 40. Non média 20, 80, 22, 20. Kalan kalan yesini Yirimajo Atetebugu 759 logements ulu maube se ga foko tare sabula minye école franco-arabe Khalifa alebna na daele yengwani miye demsenye alebse ga kalange arabukana kake tuabukana togo sebe sara ote ulufe kalo mamunu medu ka jardin d'enfant na sa ulube wakelen sara kalo école fana no oye franco-arabe kalanye ka damine première année la sa fo 7e ulu fana be kalange ye o sara oye wakelen ye kalo demsenu no ye jardin d'enfant ye san konnana ulu ye wa konontonye wa minye makoro nu fana ye no oye mamunu be premier cycle konnana ulu fana ye wa konontonye école franco-arabe Khalifa ale dalele no dongo do togosonu beke minye demsenu nga kalanke ko nyuma arabukan ale ni tuabukana o école karamogo jolo mbubulu bara tabulo nyuma kama sa ukalono ka pano solaire belebele usigi ukayorola minye jibondo ye no ye chateau ye fana be ya sa demsenu nga kalamsega noga togomi ka damine ni wati na sa mamunu ngonimbe nolu be Yirimajo Atetebugu sugu kerefala no oye 750 logements mauye aye boli jona akata o deon togosebe sabula togosebe sara oye fuye ulufe kalo sa wa kele ngoni ibo sara ide aka kalana na kadi ye kalo saba fana iba sara walma be sega bela jilen sara chien kele minye école franco-arabe Khalifa ale daele kunye ya sa uka demsew uka siniye sigi uka dine ko uka jien famu ko nyuma ubesega ka togomi ni mami ma fe ki den togosebe walma ka nyini ngalike ka fami alika ko la ibesega nega juro sira ale laje 91 23 73 50 walma 89 44 38 88 école Khalifa franco-arabe ale nakunya awga demso nga sininya sigi o bambaliye dine famuya ko nyuma minye ka jienda elewye sabula ulufe kala ani demso o de be fembela jelenye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo CFPKSI Seukaufe demseni ka dege bolla bara la kabina fitini fogata korobaya makoro kulu fana dege bolla bara la fomni watija obela jele misega ke CFPKSI alekona na Segu Dar Salam niye kalanso intaka laje mamu ba feka masonya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois ko bela jelenge senata sira bela jeleni bagamara ni jegalamo ibisega obela jelenke centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Seukaufe uma dauma minye machiniste agricole carrelage katafe staff ni décoration ma nunu bela jelemeke bayele mali minanw olu fana be ubulo kulu kala musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se o kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ
ton artisanal ale la Médine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Ségou Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFPKSI ale bɛ maa ta yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Complexe scolaire le printemps Ɲamakɔrɔ kuranin na ale dayɛlɛla nin waati in na denmisɛnnin k'a daminɛ a kalo 4 ale bɛ se ka taa yen o ye u ka crèche ye maternelle ale kɔnɔna na petite section moyenne section ani grande section o bɛ yen fo ka se den san 2 ma o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ u ka kalanso fana bɛ yen n'o ye premier cycle ye ɲina o b'a daminɛ première année ka taa bila 5e année na min ye kanko ta fanfɛla la français kalan bɛ k'a kɔnɔ anglais kalan ale ni arabu kalan min ye complexe scolaire le printemps ye a dayɛlɛlen no Ɲamakɔrɔ kuranin na sugu ale masurunan na denmisɛnw ka kalan tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu b'a fɛ ka anglais kalan n'o ye anglais ye i kɛra denmisɛnnin ye o i kɛra maakɔrɔ ye o k'a daminɛ denmisɛnnin minnu bɛ 4e année fondamentale la fo kana se maakɔrɔbaw ma kalo 6 kalan bɛ kɛ olu kunna anglais la yaasa cogo min na u bɛ se ka anglais ale fɔ ka se ka a dɔn lakari o la sa kalo 6 kalan bɛ kɛ o la min ye complexe scolaire le printemps ye denmisɛnnin ncinin olu bɛ taa ye cogo min mɔbaanu olu fana bɛ taa ye cogo min ye baluku fana ye o fana bɛ se ka taa anglais kalan ye complexe scolaire le printemps Ɲamakɔrɔ kuranin na sugu kɛrɛfɛla la n'a b'a fɛ ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn a y'aw boli joona walima aw ka nɛgɛjuru sira ale kɔngɔ 76 74 88 82 walima 76 33 84 72 complexe scolaire le printemps ale nakun ye yaasa min ye denbaw ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya maakɔrɔw fana ka se ka anglais kalan min ye siniɲɛsigi ye ka o sinsin. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wɛrɛ t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est au trop. Eh, Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est rien qu'à l'enquête. Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Min fɔ sisan n bɛ se k'an da don ambulance ko la ni wagati in na an yɛrɛ comité dɔ sigi comité national d'ambulance Mali chauffeur ta an ye an bolo fara ɲɔgɔn kan dɔrɔmɛ 1 dɔrɔmɛ 2 ka commission sigi an ka fɛɛrɛ kɛ an k'an bolo don an yɛrɛ kun walasa chauffeur minnu bɛ fatu jamana kɔ kan ani yɔrɔ janw na u su bɛ se ka na cogo min. Kasi ne y'a ta k'a lajɛ
an ka chauffeur ambulance min bɛ dɔgɔtɔrɔso la olu tɛ se ka taga ni chauffeur fatura jamana kɔ ka na n'a suya. awɔ mais o musaka o ka ca chauffeur ma ni ko k'i bɛ ambulance bɔ yan ka taa su nɔfɛ an dafɛ jamana ninnu kan ka na a musaka ka ca chauffeur ma ni an y'a fɔ an ka patron ye u ti sɔn an ka patron b'a fɔ an ye u tɛ yen nɔ ka na ni mɔgɔ su ye ka bɔ jamana kɔ kan. awɔ nka patron dɔw olu t'o kama nka an b'an ka patron dɔw fana fo dɔw b'a kɛ wala bɛɛ tɛ mais mɔgɔ min bɛ na ni a ka chauffeur su ye Kasimu o ka dɔgɔn dɛ. awɔ o ka dɔgɔn. mɔgɔ min b'i ka mobili boli. awɔ k'i ka mobili boli ka taa jamanaw kan mɔgɔ min bɛ sɔrɔ la don i kun o tigi fatulen wali jamana kan ou bien dugujanw na k'a ta ka n'a d'a ka denbaya ma walasa a musow k'a ye walasa a denw k'a ye walasa a bangebaaw k'a ye. a se ka sutura. a ka se ka sutura a ka mɔgɔw fɛ Kasimu o mobilitigi bɛ compter dɛ. ɔ an yɛrɛ y'an jɛkulu de sigi sen kan an ye dɛmɛ caman kɛ nka an b'an profiter yan k'a fɔ e Kasimu yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ye an ka da yɛlɛlen don hali bi an ma ambulance sɔngɔ an ma a koron k'a fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ min bɛ se ka an dɛmɛ numéro bɛ yen ni i bɛ se k'an dɛmɛ hali ambulance la ka ambulance d'an ma a bɛ se ka na hali n'a ye Kasimu ka yɔrɔ la yan an bɛ n'a minɛ yan numéro min bɛ yen n'an kɛlen don k'o bila ambulance dɛmɛ kama o de ye 77 37 21 42 77 37 21 42 Kasimu n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ n'Ala sɔnna a ma o bɛ diya an ye an yɛrɛ n'a lase mais an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. an filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw ni sɔgɔma bi ye tarata ye novembre kalo tile 5 san 2024 an ka kunnafoniw fanba bɛna tali kɛ min na bi o ye manantali sira ye chauffeur u ko k'u sɛgɛnnen don manantali sira kan kosɛbɛ taxibolilaw mobilibolilaw mun ye karibolilaw ye u bɛɛ lajɛlen ko bi ko manantali sira in ko a sɛgɛnnen don a tiɲɛnen don min ye an balimakɛ dɔ ye n'ale ye chauffeur ye ale bɛ sira in kan a y'a ka damakasi k'a ɲɛ n'Ala sɔnna a ma an na o latɛmɛ
amara ko jetna na kena ye tuguni mao ma digitalisation ni ya la je ki ba ngala buti ka yelama ka ki sawe ki be wele bogo jonne nga police directeur anale ñogon soro kunu ay la selim fon nazara kana amna na o bayle ma mabo saka famia tugumi o police kelen ko na sa wuli ka jomunu kara kuchala ka o fe aleni sebeni ngoro amara ja do fana be ka moto taxi tugu to che ubta moto deta kuwere ka moto taxi tigiye kata mogo bembe police yolu de mina sebeni ngoro bonne e maniye e be sika baga moto taxi tugu mate ka soro ute ame sebeni ngoro police fo uye wuli ka jomi ke ka seka u bolo da o mogo kan nambora e kalanta kera kunungo deguna tabe kalantara yoro chamana amara gao bagunche demsen ulu wuleno ku jogo amara ko jiti ta do luga dugo yede ben fenve bubulo ben tan demsenu yero faranyanga yasa dinga mimbe uga dugo ni bache kata bogo nyini je fambe fe bagunche ni dona gao ni pontige ni wabaria pontige ikini molo fe kimi mei dugo mimbe ode bagunche ministre koro no ye Touré ala kan ka dugutigi Malik Alsen olu ka dugudo ay hydraulique directeur ya ke ka énergie fana nyemoga ke ka ke ministre fana ya anga jamana kono koren ayo nyama ya fana ke olu ka dugude bagunche ka demsonu wuleno ku jobi gaw siga so pomme de terre senanaw ugo kanga hakilla tike ko nyina ngoni ko pomme de terre ka chaman badde ka bna soro énergie maw u ya yira ka foko degum tume burem bankas an koru ku tarataji ke uluga groupe kono gelamba o la fana yo dantike anye miye burem marala telephone tigido koni no ye antenne doy bamanci wale ke ba ku taro karide sabula ku ya ka foko dugudo mbu yoro fo finitigila kawye ya sa mashi na sega telephone ti uyo kari amara niye ando ngai sogomada na ka bela jelenfo miye mali chauffeur ye kambu fo amara sere mbuka ube wuliga joni bara muna ani anubna na bara bamunun sigi senga ya nala sunama ama anyini ala fe ala ko ka furai parce que mogoni fi ni kera chogo ni te sara soro fena ika degunga bo ibe senge ni ya foyoro soro nyemo ka lame ika sika furake fere ka soro ala bela jilinga do soro ya sa debe afana be lafia chogomi o chauffeur mun mo wuli ka jola mbu foku wala nyumondo ko alisa ku chesiri ni ala sonama barabe damne alamsa ana émission foloke ana toka sigi senga ya sa ka seka familialike nyemo be seka don to mina ulu re dronte ha amara barake bolo chama ne be bi abe fo mako sara dugumanda mali kono no ye wa segiye aw ko 40,000 aw ka ko nunu vraiment abanga war jashi ha ko ote olu chauffeur bolo bi chauffeur bo degun konnana chauffeur bo koloba konnana mi ye barake ro ye u ka hakew ulu ko yoro yen besko ma konte mama wa segin soro sarala obita fenre soro ro jumena donc anu be baramina nala sonama me dugo ke aka bitlo kuna di kono yasa fere ga sika soro la ni ando ngai so komada na ha amara sana na kolonda be nyigi sama na kolonda be nyigi miye sunsunye alebi den wati be ko chama sunsun ani ba chama sunsun amara ni yaye ko angata kunungo yoro kununta de jara ko sebe metlenga fiye ngo la dilibate mamala wati bo tigi la di ko sebe ni ba fe ka sayala dege fara suna kelauka ina fera ko mai sogoma ina amara sogoma ina kado ya mbede ni kado na forma de ko kado national
amara folo mbora min kalama de nyere bora min kalama na papier do de la ka ta di an yere ka du kono oye an fitini mogo dɔw tun bi yaala kin kɔnɔnaw la ka na kin lajɛ jinɔgɔ bɛ yɔrɔ jumɛn wuluwulu bɛ yɔrɔ jumɛn jɔnnu ka sira ye nin ye jɔnnu bɛ nin kɛ u bɛ papiye di aw ma k'aw ka taga yɔrɔ dɔ la amara waati dutigi i b'a dɔn k'a bɛ diɲɛ ala ka diɲɛ da mali kɔnɔ maliyɛn tɛ min fɛ o ye fangala weleli ye n'i y'a wele fanga la i ye diɲɛ ko bɛɛ k'a ye nka ni maa minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ taa nin sɛbɛn in di du kɔnɔ k'a y'aw ka so jinɔgɔ bɔn kɛnɛ ma a y'aw ka minankojiw bɔn kɛnɛ ma walima a ye mɔbiliw jɔ k'u sɛbɛkɔrɔ ko kɛnɛ ma walima aw ka wuluwulu karilen don ji bɛ ka taa mɔgɔw ka da la walima a bɛ ka misiri fɛnw kɛ amara u tun b'a kɛ bonya ni karama kɔnɔna na k'a tila k'a ɲɛfɔ anw ti polisi ye an ti gendarme ye anw ye aw ka sigida lakana baarakɛlaw de ye anw bɛ aw bɛɛ de kama papiye min dir'i ma cɛkɔrɔba musokɔrɔba walima n'aw fa nana n'aw ba nana a bɛ taa sara mairie la 600 don o kɔrɔ aw kana ji bɔ cɛ faramali 600 kun ka ca koyi a y'a sɔrɔ an bɛ faramali la amara an fana ye dɔɔnin kɛ koyi nka an fana ka fisɔn ya aw ye an fana on sont âgés nous hein ani vieux ninnu tɛ sa nka an fana bɛ an fana den ya aw fana ye amara waati o papiye tun bɛ se ka dɔgɔkun kelen kɛ du dɔw kɔnɔ k'a sɔrɔ o 600 ma sɔrɔ nka o don min ye ji bɔn min ye a ko kɛ ni papiye dira a bɛ sɛgɛn du kɔnɔ dɛ parce que dutigi yɛrɛ bɛ kamana gan na nasɔngɔ ɲini na e nana nin fara kan i ye degun ni fara degun kan sisan service d'hygiène olu mɔgɔw fana tun bɛ yaala u bɛ bɔlɔnw lajɛ u b'an ka kinw lajɛ amara musa tilela min kɛra ɲɛna dɛ anw fitinin mɔgɔ dɔw tun bɛ yen u tun bɛ yaala sosofagalan i ɲɛ b'i ka timori in na dɛ u tun b'a fiyɛ kare bɛɛ kɔnɔ ni kamiyɔnba ye ni soso cayara mɔgɔw tulo bɛ na minnu bɔra a kalama u tulo bɛ na u tun bɛ yaala ni kamiyɔnba ye kin ni kin k'a fiyɛ fo a kasa bɛ mura bila mɔgɔw la o tun bɛ kɛ bamakɔ kɔnɔ o kɛra ne kɔni ɲɛna wa ne filaw bɛ n faw bɛ n baw bɛ n b'a dɔn fana dɔwɛrɛw kɛra yan'o fana cɛ amara bi ne bɛna ɲininkali de kɛ o service d'hygiène mɔgɔ ninnu taara min minnu tun bɛ taa papiye da anw ka du kɔnɔ ko jinɔgɔ b'aw ka da la olu taara min mɔgɔ minnu tun bɛ yaala kalo fila bɛ kalo saba k'anw ka kare kɔnɔnaw pɔnpe ni sosofagalan in ye olu bɛɛ taara min o baarakɛyɔrɔ mɔgɔw bɛ yɔrɔ jumɛn wuluwulu tonnen don bɛɛ ka da la ɲaman tonnen don bɛɛ ka da la soso ni pali bɛ ɲini ka na an bɛɛ faga katetɛri bɛ denmisɛnnin bɛɛ tɛgɛ la maa bɛɛ lajɛlen bananen don hali kununko anw ye lajɛ dɔ kɛ k'a daminɛ sɔgɔma fo fitirimagɛn waati kuma wɛrɛ foyi tɛ mɔgɔ da pali bɛ n na n tɛ se ka sigi ka mɛn n'a kɛra tan ne bɛ kɛ minisiri kuturu sigilen i si de bɛɛ i tɛ se ka a kuma wɔyɔ i b'a fɔ i kɛrɛfɛ maa de n'o tɛ e b'o wɔyɔ cogo e minisiri bɛ réunion na amara sigida ka dɔgɔ bamakɔ bi mun sigida mɔgɔ bɛɛ t'a dɔn ko wuluwuluji bɛ bɔ yɔrɔ min a bɛ bɔ so minnu kɔnɔ a bɛ bɔ kin minnu kɔnɔ mun kɛlen don ka siraw tiɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la degun bɛ bi mairie di district don wa an ka mairie misɛnninw don wa maa minnu tun bɛ nin baara ninnu kɛ u taara min musa tilela ko o ye dictature wa n t'a dɔn mun ye a kun bɛ o waati n bɛɛ tun bɛ lafiya n bɛɛ daw tun jɛlen don mɔgɔ a kun tɛ jigin mɔgɔ la ka jinɔgɔ hali ka minankoji k'a bɔn kɛnɛ ma mais bi a bɛ cogo di wuluwuluji boji ɲɛgɛnji minankoji ji sugu bɛɛ de bɛ tɛmɛ mɔgɔw ka da la don o don su ani tile maa si bɛɛ kɛlen don k'i ka ɲɛgɛn dingɛ tigɛ i ka koli ɲɛgɛn tigɛ k'a bɛn dingɛ ma kare ma bɛɛ ɲɛ b'a la a bɛ ka sira bɛɛ lajɛlen tiɲɛ foyi man jugu ji sira ma ka ji bɔ amara an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ouais voilà le monsieur là il a commencé ale n'a ka tubabukan jalanba ninnu a bɛna na an merde sisan ji tɛ ka tɛmɛ a kelen ka da la nka a bɛ ka fɛn kɛ nka soso n'a bana an bɛɛ ɲɛ b'a la bi o dɔwɛrɛ tɛ o
soso ka caya dimɔgɔ ka caya sigidaw ka nɔgɔ banaw ka caya an yɛrɛ de don nka an bɛ ɲininkali kɛ faamaw la nin baarakɛbolo ninnu yalama u bɛ yen wa u bɛ mɛriw kɔnɔ wa n'a sɔrɔ u bɛ yen est-ce que u ɲɛ b'an ka sigidaw la ne kɔni bɛ fɛ bi Bamako minnu tun bɛ fiyɛli in kɛ dɛ u ka Bamako fiyɛ awɔ soso fiyɛla min tun bɛ yaala an ka karew kɔnɔ fɔlɔ a ka jigin Bamako kɔnɔ n'o tɛ soso bɛ bɛɛ fa degun min bɛ yen bi bana min bɛ mɔgɔw la bi pali don furakisɛ in t'a ban dɛ sosofagala yɛrɛ soso yɛrɛ b'a sigi k'o fiɲɛ kɔnɔ sisan de a tɛ papa u de la ɲɔgɔn na o i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ekɔlita ko bɛ yen surafana ko bɛ yen tilelafana ko bɛ yen nasɔngɔ ko bɛ yen o bana fana kana fara a kan ordonnance tɛ se ka san an m'o mɔgɔw b'a fɔ kuma la k'olu ka machine bannen don u tɛ sɔn ka machine bɛɛ kɛ fura dɔw bɛ yen n'o b'u bolo nin ka ca Amara an yɛrɛ de k'an jɔ an yɛrɛ kolo la an ka sigidaw la an kana sɔn mɔgɔ ka wuluwuluji bɔ an kana sɔn mɔgɔ k'i ka minɛnkoji bɔ an kana sɔn mɔgɔ k'i ka baarakɛji bɔ an kana sɔn mɔgɔ ka an ka kinw kɛ don o don e de kelen ka mobili bɛ ko ka jigin ka woyo mɔgɔw ka da la o ye anw yɛrɛ ye an kan k'o kɛ an kan ka sɔn o ma mairie mɔgɔ minnu fana bɛ yen n'u ka baara don u ka jigin Bamakɔ kinw kɔnɔ bi u ka nkalon bɔ an da u ka jigin kinw kɔnɔ u k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ an bɛ ka min fɔ ni nkalon don ni tiɲɛ don yɔrɔ dɔw yɛrɛ la yɛrɛ i tɛ se ka tɛmɛ et puis a kana k'i na ko samiya dɔrɔn don dɛ samiya don samiya tɛ nin bɛ Bamakɔ kinw caman de kɔnɔ degun kɛlen don bɛɛ lajɛlen b'a ye mɔgɔw b'u pan a kunna su ko ni dugusajɛ ka tɛmɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la maa tɛ kuma ko parce que ko ni kumana ko sigiɲɔgɔnw don bon mais bɛɛ ɲɛ b'a la fɔlɔ sɔgɔma Amara ɲama kun bɛ cɛ don o don sɔgɔma de ne ma yɔrɔ wɛrɛ fɔ dɛ anw kɔni fɛ Balabugu ɲama kun bɛ cɛ don o don sɔgɔma ɲama bɔnyɔrɔ kun dɔɔnin ɲama bɛ taa ta cogo min na o kun dɔɔnin cɛman Ibɛri fa Musa Bala don dɔ la Musa Tarawele tun bɛ yaala la ka taa Musa tun bɛ bɔ de koyi Musa président Musa a bɛ yaala kinw kɔnɔ de ka taa yɔrɔw lajɛ a nana commune 5 la Balabugu palais la Kitiri kɛrɛfɛ de tun ye ɲama bɔnyɔrɔ ye a nana Musa Bala ɲininka ko nin bɛ se ka kɛ cogo di Musa Bala ko président ko nin y'a labɛnnen de ye Ala ma hinɛ u fila bɛɛ la a ko mon président nin y'a ye anw y'a labɛn de n'o tɛ e filɛ ka tagama gidɔrɔn min kan e kun tɛ tagama kan wa e nali kama tɛ an y'a labɛn dɛ an y'a labɛn k'a sigi ka mɔgɔ sigi a kunna fana ɲama tun tɛ bajabila bɔn anw ka yɔrɔ la mais bi ne bɛ n yɛrɛ ɲininka olu minnu tun ye dictature aw m'a fɔ ko dictature de kun don wa jagoya fanga olu tun bɛ kɛ o kɔnɔ munna démocratie aw minnu ko ko mɔgɔ kan k'i jɛyɔrɔ fili fanga ko la i kan ka fasoden ɲuman i kan ka kɛ républicain démocrate aw citoyen aw munna aw dɛsɛ k'o kɛ munna anw dɛsɛ bi munumunu dɔrɔn bɔ i ka sigidaw lajɛ jinɔgɔ tɛ yɔrɔ mun na jeunes bɛɛ sigilen don tedagaw ni fɛnw kunna u b'a jinɔgɔ kunna maa si tɛ kala don ɲina ka bɛn n'a ye mairie fana structure min bɛ aw fɛ n'o kan ka yala ka nin ko ninnu jateminɛ yaasa sigida ka nɔgɔya o tɛ kɛ i b'a mɛn kuma bɛɛ an ka faamaw da sɛbɛnw bɛ yen a papiyew ka ɲi nka a ka jɔn de papiye b'a yɛrɛ appliquer de ne y'a sɛbɛn yan ko maa si kana don nin da in fɛ sɛbɛnni de bɛ mɔgɔ bali ka don wa sɛbɛnni tɛ mɔgɔ bali ka don maa min b'a kɛ o de b'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ye nin tigi ye nin sɛbɛn i b'a sɔrɔ gɛlɛya dɔ bɛ yɔrɔ in na ou bien fɛn dɔ bɛ yen i cɔn ka segin mais n'o t'o dɔn dun wa fɛn kelen bɛ yen an bɛ k'a nigisi nagasa faamaw k'u jɔ o jɔyɔrɔ la ko la o ye kanko in ye dɛ u bɛ ka kanko in munumunu n'an ma kow k'an ka kanw na an bɛ fɛn fɛn la an bolo b'a jɛ n'an ma ba don an ka kanw na an bɛ ka fɛn fɛn kɛ a ci tɛ nafa ɲan ye Amara a bɛ mun de ɲɛ i ka taa denmisɛnnin sigi kilasi kɔnɔ bi ko muru tɔgɔ di tubabukan na muru a bɛ mɔgɔ min bɛ baara kɛ ni muru ye depuis den san fila a b'a dɔn nin ye muru ye a b'a dɔn nin ye tasuma ye a b'a dɔn nin ye nin ye a bɛ wulu dɔn a b'a ɲiw dɔn e bɛ tila ka to bɔn Ala ka sababu ɲuman k'an ye maa kɔni bɛ min dɔn an yɛrɛ dugudenw sanuya an k'a k'an taabolo ye nka yanni anw ka labɛn k'a fɔ k'an b'an yɛrɛ sanuya an b'an ɲini ɲɛmaaw fɛ bi Bamako bɛ cogo min Amara u ka jigin ni pɔnpeba in ye carré kɔnɔna na ka taa yɔrɔw fiyɛ
parce que nya école tayna a fait ni b'u bolo a kungurunin dɔ b'u bolo u tun bɛ ka fiyɛ école dɔw la pour que école dɔw ɲama ka se ka cɛ a belebeleba fana bɛ yen a bɛnlama de tun bɛ yala k'anw fitininama to u k'a labɔ wa fana service d'hygiène u k'u bila u ka baara kɛ u ka jigin kinw kɔnɔ u ka taa lajɛ maaw minnu bɛ jinɔgɔ bɔ kinw kɔnɔ u ka t'u lajɛ amara nin ye baara sɔrɔda de ye mairie bolo parce que n'i ye mɔgɔ recruter ka bila nin suivi la ni minɛli bɛ kɛ u ka sara bɛ bɔ a la o la mɔgɔ b'a dabila n'o bɔra sigida kɛnɛ la mɔgɔ tɛ se ka fosi yɛrɛ k'alu ka kari n'i y'i sigi kari kɔnɔ k'i bɛ fiɲɛ minɛ soso bɛ taa n'i ye kuran yɛrɛ tɛ yen sisan ni nin dibiba ninnu na yɛrɛ n'i ma farati e yɛrɛ tɛ kɛ ji la su ye k'a sɔrɔ baji tɛ inondation yɛrɛ tɛ o wuluwuluji bɛ se k'i fa o parce que a fossé dɔ bɛ yen n'i sen y'a jɛ i taara jigin a kɔnɔ sugu la n'i ma farati i kan mi kari e t'a dɔn e t'a yɔrɔ dɔn kinba tɛ yen mɔgɔw de bɛ ala minɛ ne ma min faamuya non f'an ka falen han mali waritigi mali nafolotigi mali setigi o de bɛ dagabana so jɔ miliyɔn 20 miliyɔn 60 miliyɔn 100 ka tila ka tagama wululu la ka don a ka so kɔnɔ anw de bɛ bɔ don o don k'an bɛ taa fajiri la an bɛ tagama wululuji la ka taa misiri la maa si t'a kuma fɔ maa a tɛ mɔgɔ si tɔɔrɔ ɲaman kɛli dingɛ kɔnɔ ɲaman furani fɛnw kɛli nin bɛɛ lajɛlen ye anw yɛrɛ de ye o de la n ko bi kado an bɛɛ ta don nka n kɔni b'a dɔn ni fɛɛrɛ ma tigɛ k'i minnu sigilen don Bamakɔ bi a wululujiko kama don dɔ la a bɛ fɔ ko n'an kun y'a dɔn yan o dun bɛ fɔ tuma min na o b'a sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛna ala ka sababu ɲuman k'an ye. Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko taare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondow ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ Atetebugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logements maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛw ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. Amara min ye laada ye a timɛna kulubakaw fɛ kunu kalo ntɛnɛn o ntɛnɛn fɔlɔ min ye jamanakuntigi ye général d'armée Asimi Goïta ale kɔni bɛna drapeau yɛlɛ n'o ye Mali jɔnjɔn ye Amara kunu ntɛnɛn ta kun ye kɛrɛnkɛrɛnnen ye
sabula général d'armée Jala doni o chien fɔlɔ ka Mali drapeau yɛlɛ Asimi fɛ o kun ye kunungo ye min ye Kuluba faama sigiyɔrɔ la sa bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen jama bɛɛ lajɛlen kun dafara primature min ye présidence baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ sanfɛ minnu bɛ duguma Amara a ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen yɛlɛla jamanakuntigi yɛrɛ sera ye nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛnen ni waati damadɔ ye min ye jɔnjɔn ye u ye ale yɛlɛ bolo kɔrɔta no o ye gardavu ye u y'o dasi min ye jamanakuntigi ye ale bɛ a ta o yɔrɔ la sa Amara ka taama sen na f'a ka biro kɔnɔ anw kɔni bɛ buru a nɔfɛ kunungo nin kɛra Kuluba faama sigiyɔrɔ la nin ye drapeau yɛlɛ ye ntɛnɛn o ntɛnɛn o don min ye jamanakuntigi ta kɔfɛ sa primature fana na premier ministre ale fana n'a ka mɔgɔw olu fana ye u ta kɛ Amara école ta hukumu kɔnɔna na an b'a yira sa k'a fɔ ko école kɔni taara kunungo Mali fan caman min ye gɛlɛyaw kɔni yera a la novembre kalo tile 4 ale de fɔra sa la min ye octobre kalo tile fɔlɔ ye o ma se ka sen sɔrɔ sanji ale kɔni kun ye tiɲɛni kɛ maa minnu fana tun bɛ ni sanjiko gɛlɛya bol'olu kan olu caman kun taara u yɛrɛ sigi école la école kɔni fosi tɛ bi ni maa sigilen don a kɔnɔna na fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛra gouvernement fɛ sa yaasa o ko bɛ se ka kɛ cogo min Bamakɔ ya premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale taara Notre Dame na kalansen min tun bɛ yen sa ka denmisɛnw kalan baara la ale ni baara dege ɲɛ la u ye ɲinanta kɛ o ko kan yaasa min ye denmisɛnninlakaw ye u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min n'i ye kalan kɛ i ka se ka bolomada yɔrɔ sɔrɔ i yɛrɛ la yaasa min ye diɲɛ siniɲɛsigi ye i bɛ se k'o faamu cogo min Mali fan caman fɛ sa i n'a fɔ yan fɛ Welesebugukaw fɛ yen école ta in a kɛra yen fana ba fila bɛ ale ni an ka togodaw caman fana na denmisɛnw sera k'u yɛrɛ sɔrɔ ka taa ekɔliso ninnu kɔnɔna na nka a yirala sa k'a fɔ nin waati in kɔnɔna na min ye ekɔliso maaw ye ekɔli ɲɛmaaw ka taa fara mɛtiriw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan u y'u cɛsiri Tɔnbɔkutu Menaka Gao ninnu bɛɛ lajɛlen na kalan sera ka taa basigi ni lafiya kɔnɔna na maa minnu tun bɛ n'olu dɔw y'u sigiyɔrɔ bila n'olu denw kɔni bɛ kalan kɛ duguba ninnu kɔnɔna na olu caman sera ka don yɔrɔ sɔrɔ ɲinan min ye Abubakari ni Agiyala ye ni ale ye ekɔliko ɲɛmaa ye Menakakaw fɛ yen a ko ko olu kɔni ka école dɔw bɛ yen olu bɛ degun kɔnɔna na nka min ye Menaka yɛrɛ dugu kɔnɔna na kalanso fosi tɛ bi ni degun bɛ min na u y'a yira safana k'a fɔ ko min ye académie directeur min bɛ Motikaw fɛ yen ale ko k'o kɔni ye école dayɛlɛ école caman bɛ olu fɛ yen sa olu kɔni sera ka dayɛlɛ nka min ye école dɔw ye ko jɔn ko ala olu kɔni ma se ka dayɛlɛ sabula olu ta kun ye gɛlɛya ye Yoroso min ye Bura commune kɔnɔna na fana kalanso sera ka dayɛlɛ yen fana denmisɛnninw sera ka taa kalan kɛ nka fan dɔw fana fɛ kalanso dɔw datugulen ka sababuya kɛ basigi ye ko kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na yaasa cogo min na o baara olu bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min kalan ale ka se ka daminɛ Sikaso maa minnu bɛ pomme de terre sɛnɛni baara kɛ u ko n'Ala sɔnna a ma ko ɲina ko min ye sɛnɛ taabolo ye ko a ɲɛna kosɛbɛ fédération régionale min bɛ pomme de terre ko kunna Sikasokaw fɛ yen ale y'o kibaruya di nin kalo in tile 31 u ka lajɛ senfɛ n'o ye san duuru lajɛ min bɛ sigi sen kan o senfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye pomme de terre kɔni ɲinanta in k'an ka hakililatigɛ han Amara ko sabula degun fɛn fɛn tun bɛ yen ji ye bɔliba min kɛ o ye o nɔgɔya kosɛbɛ ko wa ko n'Ala sɔnna a ma ko ɲinan pomme de terre ko mɔgɔw bɛna sɔrɔ ko fɔ ka wasa a la Sikasokaw olu ka fɔli ye o ye Bagunce denmisɛnninw olu y'a ye k'a fɔ sa u ka dugu ale ji digi min bɛ yen n'o bɛ ji kunbɛn sa Gurambokaw olu fɛ Bagunce 1 kɔnɔna na olu kɔni ye digi ka dɔ fara a pɛpɛrɛ kan yaasa ji kana bɔ Gao dugu fan fɛ mɔgɔw to sa yaasa ka se ka baara ninnu kɛ denmisɛnninw yɛrɛ wulikajɔ kɛ a ko la kosɛbɛ sabula siraba kelen min bɛ yen bi n'o bɛ taa u bɔ u ka dugu kɔnɔ a kɛ kun ye k'o makaran yaasa dugu yɛrɛ a kana to jintanya la Baguncekaw kɔni ye nin wulikajɔ min kɛ a jara denmisɛnnin caman sifin caman y'a yira k'a fɔ olu y'u bolo don baara in na sabula u b'a dɔn k'a fɔ dugu a man ka tigɛ maaw ka taa ni ka seginw k'olu ka se ka nɔgɔya o ni Gao ani fantɔw ni ɲɔgɔn cɛ u kana to ji ale camancɛ la Baguncekaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Amara énergie du Mali ale kun ka problème dɔ tun bɛ ale dala Burɛmukaw fɛ yen Bankas ani Koro k'a sababuya kɛ kuranko ye taji o tun banna groupe kɔnɔna na pewu Burɛmukaw yɛrɛ kun ko sa k'olu na musaka fara ɲɔgɔn kan ko ka to ka taji k'a kɔnɔ énergie ko k'o tɛ se ka bɛn sabula olu ka sariya la olu de ta ye groupe ye entretien n'a kɛcogo Amara tulu ni fɛnw bɛ kɛ cogo min na olu de b'o dɔn Bankas fana marabolo kɔnɔna na sa o kelen kun don nka min ye Bankaskaw fɛ yen sa k'u ye dɔw minɛ taji suɲɛna ye minnu minɛna sa u kɔni y'u bila tribunal ale ka bolo kan sabula u kelen
tɛ u ni maa dɔ kun bɛnkan don dɔw yɛrɛ bilara mana de depu la nin waati in na koro fana tajiko dɛsɛ tun bɛ yen nka u sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la edem maaw yɛrɛ ka jateminɛw la sa nin waati in na min yɛrɛ kɛlen don degunba ye o ye k'a fɔ yɔrɔ ninnu kɔni u tajiko ka cɛsiri la n'u ka timinandiya la o y'a to sa nin waati in kɔni na olu bɛ ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye maa 67 min tun bɛ Orange Mali la n'olu tun bɛ baara la n'o y'a sɔrɔ contrat b'u bolo bureau de placement na Amara u y'olu fana gɛn nin waati in na sa maa 151 de kɔni Orange a bɛɛ lajɛlen gɛn k'a sɔrɔ u ka hakɛw ma dafa u kɔni ni Orange bɛ ɲɔgɔn na bɔgɔ jeninen ka kiiri kun kan ka kɛ nin kalo in tile 28 tubabu kalo salen tile 28 o bilara décembre kalo tile 2 la waati min na maaw yɛrɛ hakilila tigɛra sa k'a fɔ ko bɛna sɔn ka ɲɛ sɔrɔ ni maa 67 in olu fana gɛn ka bɔ baara la pewu k'a sɔrɔ u ka hakɛw olu si ma dafa amoko kuma t'u ye prime ko kuma t'u ye sarako kuma t'u ye INPS ko kuma t'u ye degun bɛɛ lajɛlen b'u ka waati min na n'u yɛrɛ kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ olu fana ladɔkɔnɛra k'a f'u ɲɛna sa k'u sen kana se Orange yɛrɛ baarakɛyɔrɔ la tuguni Amara min ye Burɛm duguladenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Temerakaw u y'a yira sa k'a fɔ ko bandi 2 kɔni taara moto sanfɛ min ye nɛgɛjuruci sira dɔ n'o o ye société de téléphonie dɔ ka nɛgɛjuru antenne ye k'u kɔni taara o bɔ baara la pewu k'o minɛnw kari k'o koloso k'o kari k'o fili kɛrɛfɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko bamanciwale kɛbaa minnu kɔni ye nin kɛ k'u ma se k'a dɔn maa kelen minnu don nka k'u kɔni ka laɲini ye min ye bi dugudenw b'u kɔfɔli min kɛ finitigilakaw ye ko n'u ye nɛgɛjuru siraw tigɛ o ko tɛna se ka ɲɛ sɔrɔ dugudenw kɔni y'a yira sa k'a fɔ olu t'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya maa min kɔni ka nɛgɛjuru sira don u t'a dɔn jɛkulu société kelen min t'a don nka u bɛ min kɔni dɔn o ye fɛɛrɛ ni dabalika sɔrɔ ko in na yaasa olu yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na Amara Kayikaw fɛ yen min ye dɔgɔtɔrɔso min ye Kayi mɔgɔw ye Kayikaw ye olu ye wulikajɔ kɛ sa ka taa Kayi kan ale tɔgɔ dalen don Mamadu Lamini Dramé la u taara baara kɛ baara min ye tali kɛ sa ka min ye syndicat n'o bɛ pharmaciens ka syndicat ale de kɔni ye donbolikɛ sɔrɔsilakaw ye fura caman u y'o d'u ma yaasa min ye wolomasiri tabaw ye u bɛ se k'o kɛ k'u senkɔrɔma don cogo min na waleya in kɔni diyara sɔrɔsiw ye kosɛbɛ sabula u y'a yira k'a fɔ ko nin bɛna to dɔ bɛ fara olu ka baara kan u ka sɔrɔsiw mago bɛ minɛn minnu na n'o ye furakɛli minɛnw ye k'olu caman b'a la min ye Sinafarm ye k'u ye nin kɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ k'i sen don min kɛ faso dɛmɛli la ani ka wolomasiri tabaw dɛmɛ u ka baara la k'a kɛ kun ye o ye pharmacien u fora kosɛbɛ kɛlɛbolotigi fɛ n'o o bɛ Kayi kan kɔnɔna na kan min n'o tɔgɔ dalen don Mamadu Lamini Dramé na musow tun ye don dɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ka octobre kalo tɔgɔ da ko octobre rose Amara muso 150 k'olu sera ka furakɛli kɛ bankasikaw fɛ yen waleya in bɛ tali kɛ sa cancer la n'o ye sinbana ye ale ni u b'a fɔ min ma nanzarakan na ko col de l'utérus ko maa 150 musolakaw la CSCOM kɔnɔna na sa min ye 99 ye k'olu ta kɛra 51 o ta kɛra CSRF la olu kɔni sera ka furakɛli sɔrɔ furakɛli min na to nin waati in na sa min ye u ka bana ninnu n'o ye musobanaw ye olu bɛ se ka ban cogo min u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye octobre rose in kɔnɔna na maa 150 muso 147 o de kɔni kun ta ye col de l'utérus ye bankasikaw fɛ yen 6 olu kun ta ye lésion positive ye olu dɔw kɔni bilara ka na Somino Dolo ale tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔso la yaasa u ka furakɛliw olu bɛ se ka kɛ cogo min na octobre rose ale hukumu kɔnɔna na Amara n'an bɔra yen an bɛ taa halisa CSRF la Kajolokaw fɛ yen olu ye furakɛli ba boloda furakɛli min ale ni ka maaw ɲɛ lajɛ dɔgɔkun tɛmɛnen u ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na Kajolo fɛn kun bɛ tali kɛ bana sugu bɛɛ lajɛlen na sa yaasa maaw bɛ se ka lajɛ cogo min na fu la fufalaki waleya in bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kalo o kɔlɔli hukumu kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko min kɔni ye nin waleya in ye a y'a to maa caman sera ka na ka se ka na i ka bana lajɛ min ye furaw ye fana ka se k'a lajɛ dɔw bɛ se ka d'u ma cogo min na jamana ale yɛrɛ ka wulikajɔ in kɔnɔna na min ye maa minnu ye bɛ sa n'olu ye degun sɔrɔ Kajolokaw fɛ banako ta fanfɛla la olu dɔw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na Amara n'an bɔra yen an bɛna bankasikaw fɛ yen tuguni bankas nin waati in na olu ka dugu min bɛ yen n'o ye Dimbali 1 Dimbali 1 fɔlɔ Dimbali 2 ni Dimbali 3 ale yɛrɛ min bɛ Dunde commune kɔnɔna na sa Sɛgɛ ani Bolibana Wanda ale ni commune de Kanibɔnzɔn kɔnɔna na bankas yɛrɛ la sa Amara ko ka bo kɛ kɛnɛma k'olu y'o dabila ko o ɲɔgɔn dan de kun bɛ yen dɛ dugu ka maaw ka bo kɛli dabila kɛnɛma ko k'o dabila pewu nin ye ɲɔgɔn danba ye
o kɛra dugu ni ɲɔgɔn cɛ juma tɛmɛnen novembre kalo tile fɔlɔ jaabi bɔra ka bin koyi ko dugu mun bɛ yen n'olu kɔni kɛra dugu ɲɛnɛmaw ye nin waleya in senfɛ Amara o dugu fana dɔnna koyi u y'a yira sa k'a fɔ ko ja waleya y'a kɛ kun ye min ye u tun ye ɲɛgɛn u ye ɲɛgɛn de dilan ɲɛgɛn ɲɛnɛma k'o dilan ka di duguladenw ma nin dugu ninnu mɔgɔw ma ka tila tuguni k'i tɛgɛ k'o safinɛ na k'a jɛ pas k'o fana sigi donc laseliw kɛra ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfu ɲɛna baara bɛ kɛ cogo min na lakanako ta nasira a bɛ komi an bɔra ka min fɔ sisan saniyako tɛ yan ko ONG Yaktu ale de ye nin kɛnɛ in sigi sen kan donc nin dugu ninnu kɔni olu tɛ sɔn tuguni maa ka bɔ kɛ kɛnɛ ma dɛ parce que olu bɛ ɲɔgɔn dan na n'i taara ye ɲɛgɛn b'u bolo tɛgɛ min ko mun yɛlɛko kɛra o kana Bamakɔ sokoloninw falen don a la yan dɛ a dun fɔra ko nɔgɔ ɲɛnama tɛ tɛmɛ a kan fana a na forow kɔni dɛsɛ dɔɔnin Amara an bɛ taa Manantalikaw fɛ yen nin waati in na an y'a ye k'a fɔ sa min ye Siraba ko ye Siraba ale kumaw cayalen don kosɛbɛ an balimakɛ n'o ye ba ye ale ye chauffeur ye Manantalikaw fɛ yen a y'a yira an na k'a fɔ ko kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ nka min ye degun mun b'u kan Amara ale yɛrɛ bɛna na dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna la yaasa mɔgɔ ka se k'a faamuya cogo min na sabula olu ka siraba in yɛrɛ de man ɲi sira in hakilila a jaa bɛ e bolo an ka jɛ k'ale lamɛn. Voilà, Kassim. Ok, aujourd'hui, bien le 3. Kalfa Nantume, on a les gamol ben yona bi, avec un koba walagi. Afla ni mo sara ita tege wa ambe fiana ne to Amadou Ba ne Manantali Barasila Kassim ni fama madala u ka delegation do blakana u kana alaje ube u ka yere dana mo blakana au ka alaje u ka fsa mbenda bentikela ni au yere Koro Kassim wala nyabe bagina wala min ba an fe ka jira wala aba jira fama la vraiment u ka alaje ko fele Manantali ku ka fele man na fra ko ni ngon barasi inersi bele bayme Manantali yoro ni man bayna ko gidron tala ka bo tamba kana si Manantali 104 km gidron tala bafla be fana ka Kassim ka bo Manantali ka ta mayna gidron ne woy kon
o 80 km mais bafla ben bagi teso bagi moteur re tala o be bozo ka moteur kuluni o bo de gum bagi la ka pousser fo bako fe ina samanya fe sone bagi kumbene jigini mo ka mobile ye parce que moteur kuluni de be bagi re pousser fo ka batike bon ko aya ko mobile chama jigina bakono mobile chama de jigina bakono donc fama chama be me ka sirata la no ye ponu ma ponke ye minde baflabe kasim baflabe bagi min be moteur tianendo moteur flare kan ka bla al moteur dengelen tala boso ka moteur kuluni o bo de gwala ko ke ka wuli ka pousser ka ta ho bako fe nyina yere samanya fe yere sanji nana dondo sanji fanga boya na kuluni ma ani bagi a desala ka jigina fo duguma mobile do yere jigina jela bon ya fon ka gele ala ni sira ko sababu foi te sega san fon fon ya bama ko kemenani e bita sura on fi an keme seguindo ma tisa mo jala parce que sira mai o do ka la sima aywa ni Amadou Ba chauffeur do amara ay min fo mo ye sira yi baki ko gelambe baflabe ada dono la degu mi me ulu kan o de niye sewere tu ulu ye parce que ulu be sira kan ulu fana bu dari me de nyini mobile bu bolo ou obligé no ka tani mo ye ngani degu ne bu kan ni wati na parce que sigidaw blali nyona ni mobilité aka gele ni yere nunu yere ka sira yere ka fsaw ni ye kenye ba sira ye ou ni ye kai yere sira fa no ye chauffeur be min ka kan ala drone ba ado donc si ça ame ta e fanfɛ ame sɔrɔ ka segin kana aywa ameto mobile ko hugumu konnana kana Bamako kunungo minye polisu ka directeur général Baye ale la selike ka keni waliya min be bino banga dugu konnana o ya yira sa ka foko digitalisation min blara senga ale rebolo yelema bado ale koni bolo mi digitalisation ye akafsa sabula hake munun be nu ulu kanga sara anga jamana konnana bi ni ye ko ke srabaka abo sarali noya police directeur no ye général Suleiman Traoré ye akoko fale mindo abe talike bayele mali faluna falemba mindo sa abato minye sarali ye obe noya bela jelembolo ko fana be telia ko minye jere konana bi jamana munun be ni uluye ni waliya insigi senga ko ni mali nale o jamana o kono wa o jamana la fana amba don bi ka fo na fami be ala olu jamana donyo o dongola kari o de la bi atsega nye togo sila ko ka téléphone portable toyi na fami mbola ni telia mbola ani jelia mbe o bara kelila ko o koni ato olu dona digitalisation na ko be ko fe ko digitalisation yere akeli ba to miye police la ka yere bi se ka bara wore ke minye sirabanga mawye olu fana bi se ka lafia sabula degu min tumbuka nu yere ba fama ko traga seri ko ona bangoi ko nga ko beka min bla kungulo la ko police ka amandi sara aleye ko tsega ke na fo korolen tuguni ko de la bi ulu ye ni srainta ya sa digitalisation mi yelema bay police re ka so ama mi police la ka so ama police barakala ka so ama ko sabula digitalisation ale ba to ulu yere ba donga fo bi sraba kan mu yelema mu no odonani o ko bela jele yele no befe ulu yere fana ka baraka dawla fana abe ko chama no ya ulu bulu sraba ngalo na fana ko ulu fana no galeno ubulu ko nga ka be sinsi minga amara oye ka fo mashi kana blikuna ko wari be se ka sara tuguni policier bolo la ko bana de peu koy policier ya moralente tuguni ka ka ina fo 100 ans 100 100 tebene na ka wari mine u bolo la ko bana peu yelema nke ko ye minye musaka meni faso era ba soro maw nyangini na sraba ka o ka se ka ke ko wakabe min fanye ko uli afuka policier la ka uye maoma
e minɛna nin waleya ninnu na k'i bɛ fɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka fɛɛrɛ sigi yɛrɛ ye k'i yɛrɛ bɔ nin ko in na k'i k'a bila i kun na k'i ni kiiri tigilamaw aw bɛ se ɲɔgɔn ma dɛ ko wa fana k'a bɛ min fɔ mɔgɔw ye anw yɛrɛ fana dugudenw an k'a dɔn k'a fɔ ko in a kan ka kɛ basigi ni ɲɔgɔn bonya kɔnɔna na min ye polisiw ye tiɲɛ don olu bilalen don baara in na a baara kan ka kɛ bonya ɲankarama o kɔnɔna na yaasa fasoden ɲumanya bɛɛ lajɛlen kan o kɛ jamana ale ka nafa kama a ko ye jagoya ye o ko sabula maa si tɛna se k'i sigi ka maa lajɛ tuguni min b'a fɔ ko fɛɛrɛ min sigilen filɛ nin ye sen kan nin Amara k'e b'o bayɛlɛma k'o kɛ tɔnɔsira ye yɛrɛ bolo ko ni maa y'o kɛ ko o kɔni k'u bɛ plainte don o tigi contre la min ye tribunal maaw ye u n'u ka baara kɛ ka ɲɛsin o maa ma k'o de la ale y'a fɔ u ye sɛbɛn bɔ k'a ci polisilakaw ma maa minnu bɛ baara kɛ polisilakaw fɛ yen mɔgɔ minnu bɛ yen n'o olu yɛrɛ finitigilakaw ye u ka tagabolo min kɛ n'o ye ɲɛfɔli ye u ka fɛn ɲɛfɔ mɔgɔw ye u ka mɔgɔw la faamuya ko sabula nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin waleya ka sigi an ka jamana kɔnɔ ko n'o kɛra ko kow caman bɛ nɔgɔya ko nka ko ka wari minɛ i bolo la wa k'a bada lesi o yamaruyalen tɛ maa si ye ko sabula nin na wari ta fan bɛ dɔn e min y'a ci a bɛ se yɔrɔ min na i b'o dɔn a taara mun ko o b'o dɔn ko nka k'a bɛ min fɔ polisiw ye polisiw yɛrɛ kelen tɛ finitigilaka minisiri ye laɲini min kɛ ka sɛbɛn min bɔ ka ci u ma sirabankannaw la ko o de ye nin ye u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u k'a kɛ baara in kɛ hakɛ ani bonya kɔnɔna na min ye maaninfinw ye olu fana k'a dɔn k'a fɔ bi Amara ko min ye degun min bɛ yen o lawulili ani nɔgɔya olu yɛrɛ ma k'o de ye nin ye ɲɛfɔli k'u ka o kɛ u taabolo ye u ka maaw la faamuya u kana sɛgɛn u kana ɲinɛ o la yaasa baara in bɛ se ka nɔgɔya cogo min polisi directeur ko olu yɛrɛ bɛna na wulikajɔ kɛ koyi wulikajɔ min bɛna na ɲɛsin bɛɛ u kana ɲinɛ anw kɔ dɛ Amara u kana ɲinɛ an kɔ dɛ u ka s'an yɛrɛ fana ma fɛɛrɛ min b'an bolo an k'o f'u ye ni u ye polisi directeur ye ale ye laseli min kɛ kunun ko ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma sabula a yera k'a fɔ nin waati laban in na Amara maa dɔw bɛ yen olu yɛrɛ ye digitalisation yɛrɛ munumunu siɲɛ kelen sa ka Orange Money sara cogo wɛrɛ bɛ yen a b'a fɔ min ma ko numéro marchand an t'a dɔn mun de ko k'o sigi sen kan u b'a fɔ n'i y'a ci a bɛ kɛ yɛrɛ ɲɛna sa k'a taara Orange Money tigi kun Orange Money na sa nka o ye dɔ de fana ka feereli kɛ mɔgɔ minnu bɛ feereli kɛ bi numéro dɔw b'olu fana bolo olu bɛ feereli sanni feere kɛ n'o ye a bɛ f'o ma ko numéro marchand c'est comme ça ni hôtel b'e bolo e b'a fɔ ko mɔgɔ k'a sara o la pour que e kana dɔ fara wari kan wari dafalen fana bɛ se e fana fɛ e bɛ t'o ta Orange la Orange b'o d'e ma ko dɔw de fana y'o ta sisan olu fana b'o di mɔgɔw ma o le k'a ka taa di mais Amara ne bɛ fɛn kelen fara a kan polisi ɲɛmɔgɔw finitigi ɲɛmɔgɔw Mali yɛrɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ u ka lakɔlɔsili n'o ye suivi ye u k'o fara u ka baara bɛɛ kan fɛn o fɛn n'i y'a dilan k'a sigi n'a tɛ lakɔlɔsi a tɛ se ka kɛ ka foyi ye an bɛnna nin kan ni ne ye nin sɔngɔ ye kalo kelen kɛra a ye munumunu a ka mɔgɔw ɲininka a ko bɛ cogo di a ye nin bila sen kan nin sariya de sigira kalo kelen kalo fila a ye wuli a ka taa ko lajɛ a ko bɛ cogo di nka aw ye décision ta k'aw sigi décision fana contre décision fana bɛ yen dɛ parce que nin bɛɛ la kɛnɛ kan yen dɔ fana b'a f'i ɲɛna ko ale fana ka Orange Money kɔnɔ wari t'a kɔnɔ wala dɔw b'o fɔ o dɔw b'a f'i ɲɛna ko Orange Money t'u bolo nka u y'a jira ko fura sɔrɔla parce que trésor ka reçu fana bɛ yen n'o ye quittance ye n'i y'a sara o fana bɛ tigɛ ka d'i ma o bɛɛ la o bɛɛ bɛ taa ale fɛn kelen trésor kelen de kɔnɔna na donc an b'a fɔ sa faamuyali o ka ye baara in na yaasa a bɛ se ka nɔgɔya cogo ani polisiw bɛ to ɲɔgɔn bolo bingalikɛla 4 tɛgɛ sira ka da olu ka sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen kalo tɛmɛnen tile 9 ka taa se a tile 11 ma min ye sɛbɛnnikɔrɔ polisisow ye commissaire principal Boubacar Sanogo n'a ka maaw a n'a ka dankan n'o ye Sulemani Sise ye olu ye wulikajɔ kɛ koyi wulikajɔ min y'a to sa o sɛgɛ sera ka da maaw ka maa minnu ye bingali boloda min ye olu yɛrɛ ka mara bɛ yɔrɔ minnu kan o fanfɛlaw la dugudenw ka lakana ɲinini na ani min ye ale yɛrɛ ka wulikajɔ kɛbaaw n'o o y'a ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye polisi kɔnɔna na olu ye wulikajɔ kɛ yaasa sa basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min i n'a fɔ polisi ɲɛmaaw y'a laɲini u fɛ o de la sa octobre kalo salen tile 9 2h du matin waati ale ka maaw kɔni tun bɛ munumunu salo la u taara bɛn ni maa 2 ye sa olu kɔni bɛ ka bingali boloda yɔrɔ dɔ la bingali in y'a to sa u sera ka maa 2 in kɔni minɛ ka taa ni olu ye polisiso la maa 2 in minɛlen kɔfɛ Amara olu fana ye maaw tɔgɔ fɔ maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ka jɛ ka nin baara in kɛ koyi u ye mɔgɔ minnu tɔgɔ fɔ
olu fana ɲinini daminɛna o kɔfɛ sa tile 3 o kɔfɛ min ye maa wɛrɛw olu fana minɛna maa 4 ninnu bɛɛ lajɛlen minɛlen sa u bɛɛ lajɛlen bilara finitigilakaw olu ka bolo kan Amara a yera k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw senfɛ ja mɔgɔ ninnu tun bɛ mun kɛ u bɛ se sisan sa ka na moto taxi la k'u yɛrɛ kɛ moto taxi tigi ye k'e ta sa ka taa ni e ye n'u sera ni e ye yɔrɔ la sa u bɛ sɔrɔ ka muru bɔ i kama fɛn fɛn b'i ka poche kɔnɔ a bɛɛ bɔ k'a da telefɔni da yan nin da yan k'u mɛnna nin de la ko sɛbɛnni kɔrɔ n'a fanfɛlaw la mɔgɔw kan fo maaw yɛrɛ kɔni kun ye moto taxi ta dabila kɔsa in na sa maa kelen bɛ yen o de jiginna u ye muru kɛ k'o sɔgɔ o woro la polisilakaw ye sɛgɛsɛgɛli de kɛ ka ko in jateminɛ sa ja fitiri maa tɛmɛ ka ban ka se su kɔnɔna waati ma safo nafulaw mana seli tuma min maa ninnu u b'u yɛrɛ b'u ka moto taxiw ta ka bɔ u b'a lajɛ sa ka jan da maaw ɲɛ ka taa n'u ye dibi la fɛn fɛn b'i bolo n'i ma bɔ an bɛ muru kɛ k'i sɔgɔ sisan k'u y'u tɛgɛ da u bɛɛ lajɛlen kan nin waati in na sa ko k'a ɲini maaw fɛ u kana ninnu ni moto taxitigiw tɔw kari ɲɔgɔn na Amara parce que baara in ka gɛlɛ min ye finitigilakaw ye k'u b'o faamuya ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la maa kɔni b'a kuntanko kɛ ka jama fanba tɔgɔ tiɲɛ u t'o la bi u t'o la sini fo dugudenw k'o faamuya baara o baara ɲuman b'a la cogo min Amara kolonkɛlaw fana bɛ u senfɛ o cogoya kelen fana na n'an bɔra an bɛ taa Kucalakaw fɛ yen Kucala polisiw olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa u ni dugudenw bɛ se ka kuma cogo min ye Fuseni Jakite n'o ye commissaire divisionnaire ye ale kɔni ye barosigiw kɛ sa barosigi minnu kɛra octobre kalo tile 15 k'i minnu bɛ Kucala kɔnɔna na n'o ye Amdalayi ye Sanga Welengana Lafiyala Sɔgɔnɔgu ka taa se sifinw ni musow ka tɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma sa a ye ninnu bɛɛ lajɛlen wele k'u kana u ka barosigi kɛ barosigi bɛ tali kɛ mun na polisilakaw jɔyɔrɔ finitigilakaw jɔyɔrɔ baara min bɛ se ka kɛ u yɛrɛ bɛ se ka polisilakaw dɛmɛ cogo min na yaasa u ka lafiya bɛ k'u ka dugu kɔnɔna na Kucala bɛɛ nana ka na ninnu jaabi u ye sɛgɛsɛgɛliw ni fɛnw ɲɛfɔ u ye dugudenw bɛ se cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ polisilakaw ye o de kɔfɛ sa polisilakaw yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u ka brigade maaw u taar'u boloda maa dɔ kan o kɔni tun bɛ ka baganmisɛnninw de suɲɛ ale ɲɛ tanna ye wali saga wali baw ale ni kulekulew ni tɔngɔnɔw ni sɛw ye kami minnu bɛ bɔ ale tun bɛna Kucala ci koyi k'u Amara ni sɔmina bagan minɛ ni suɲɛ na i ti baara kɛ koyi Kucala polisiso u y'u bolo da o kan o kɔfɛ fana tuguni u ye wulikajɔ belebele dɔ kɛ tile kɔnɔna na o wulikajɔ o y'a to sa dugudenw yɛrɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ min ye bandiya ye a sira o sira bɛ sa u bɛ se ka ban cogo min Kucala polisiw olu b'o wulikajɔ la bi ko ka foli k'o ta k'o ɲɛsin u ma sabula u ka laɲini ye min ye bɛɛ ni kelenya u ka sinsin u ka dugu kɔnɔna na min ye bandiw ye ka se ka olu mabɔw la ɲɛmaaw kɔni y'u fo nin waati in na sa Amara min ye Abubakar Berete ale ye polisiw ka kunnafonidi ɲɛmaa ye an b'a fo ale fana ye commissaire ye a ka laseliw la sabula ale de bɛ kibaruya ninnu caman di an ma min ye polisi directeur ba yɛrɛ ye an b'a fana fo a ka kibaruyaw dili la n'o ye commissaire général de brigade Sulemani Traoré ye a n'a ka ko faamuya ko ɲuman na sabula nin waati in na ale bɛ kunnafoni caman di an ma an b'a fana fo o la kosɛbɛ ni na dan sigi an ka sɔgɔmada na kunnafoni minnu n'olu bɛɛ lajɛlen sasara ka na da aw ma ka radio partenaires k'olu bɛɛ lajɛlen fo an ka dugutigiw ka ɲɛmaa n'o ye coordinateur ye Seydou Sangare k'a fo an tɛ ɲinɛ fiyewu Sori Kɛmɛsoko an b'a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Amdalayi ACI la Bayiba mairie du district kɔnɔna na k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Maraka Samake a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen cité UNICEF la Elhaji Seydou Kurube Jara an b'a fana fo min ye colonel Siri Lamine Traoré Ezo kɔnɔna na Boyina Babi k'ale fo Menakakaw fɛ Ibrahim Tunkara Fransi Gawusu Traoré Fransi Sori Sako États-Unis Issa Konate ale fana bɛ États-Unis Lucas Dakono ale bɛ Houston kaw fɛ min ye colonel Assa Badialo ye madame le ministre k'an b'a fo Jaba Sidibe n'a bɛ Salakaw ka sigi la Bole su ani tile sanga ani waati ale ka bɔlɔlɔ sira o tɛ bɔ anw na fiyewu an bɛ Jaba fo ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ale sababuya la monsieur le maire Siriman Bacili k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Bayi Jakite k'a fɔ min ye Abilayi Ɲagate Faransikaw fɛ Madina Jara ale bɛ Atlanta an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo a balimakɛ n'o ye Sidi Babi ye o ye douanier ye k'o fo Ibrahim Sako ale bɛ wɔlɔfɔw fɛ Papisi Jalo k'ale fana fo wɔlɔfɔw fɛ Amadu Gasama ale bɛ domaine kɔnɔna na min ye Jankunba ye Bako a n'a ka baarakɛlaw suguba kɔnɔna na Raphaël Munkoro an b'a fo douane cour kɔnɔna na ka tila ka Abdramani Jakite fo u ka ɲɛmaaba n'o ye bureau des enquêtes ɲɛmaa ye n'o ye Amadu Sanogo ye k'an ka foli bɛ se a ma n'a ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen
douane ɲɛmaaba inspecteur général de douane Amadou Konate k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye Modibo Daɲon ye k'a fɔ INPS ressources humaines n'a ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen an tɛ ɲinɛ Tata fo fana kɔ ale ye commune 6 antenne o ɲɛmaa ye Mamane Traoré a fana bɛ INPS la k'a fana fo INPS directeur ba n'o o ye an yɛrɛ kɔrɔkɛ ye Ousmane Karim Kulibali k'a fo CMSS ɲɛmaaba n'o ye Isaka ye k'a kone docteur général Bouakar k'a fana fo ale bɛ Kanam na Amara an bɛ maliyɛn cɛman na musoman denmisɛn ani maabakɔrɔ maa maa tugulen don an na nin waati na k'u fo chauffeur k'an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo yaasa laɲiniw olu bɛ se ka sabati cogo min a k'an bɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛn sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 9,000 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 9,000 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibo n'o ye château ye o fana bɛ yen